An balimaw, ani ɲankuma. Kibaruya min b'an bolo k'a las'aw ma, o de ye ko tubabu kerecɛn diinɛmaa dɔ kɔni minɛnen bɛ an ka jamana kɔnɔ maajugu dɔw fɛ. O minɛni kɔni kɛra tarata don su Karangaso, ni o bɛ Kucala mara la. Kibaruya y'a jira k'a fɔ ko maa 5 ɲɔgɔnna marifatigiw, k'olu kɔni de taara don yen egilizi kɔnɔ ni ka t'u tɛgɛ da nin kan k'a minɛ ka boli n'a ye. An bɛ yɔrɔ min na bi, mɔgɔ kɔni ma se k'a dɔn u taara n'a ye yɔrɔ min na, nka siga kɔni kelen b'a la ko mɔgɔ minnu ye nin kɛ, ko u bɛ sɔrɔ terroriste de wa k'u bɛ sɔn u kun da Burkina frontière de kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a jira la k'a fɔ ko Mali armée kɔni, kabini u ye nin mɛn, k'u kɔni y'u da u kɔ ka se k'a lajɛ u bɛ se k'u sɔrɔ cogoya min na. U tun bolila ni église ambulance dɔ ye, k'u tilala ka o ye, nka u ma se ka mɔgɔ ninnu kɔni sɔrɔ. Nka hali bi, an bɛ a jira la k'a fɔ ko mɔgɔ 2 kɔni minɛnen bɛ nin waati in na, siga bɛ mɔgɔ minnu na k'a fɔ ko olu kɔni bɛ dɔ kalama nin ko in na, hali ni olu yɛrɛ tɛ directement. Ɔ, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a jira la k'a fɔ kɔni fɛnɛ ko Ami ni o ye Bamakɔ gouverneur ye, ale kɔni ye min daminɛ, a ma mɛn kosɛbɛ, min ye déguerpissement ye, ni ye ka mɔgɔw gɛn ka bɔ siradaw kan, ko kɔni a ko ko hali bi ko o wale in kɔni, k'o bɛna continuer, k'a d'a kan ko ale kɔni bɛ ka min ɲini, a bɛ ka min ɲini nin ko in na, ko ye de ka se ka Bamakɔ lakana ani ka se ka Bamakɔ jɛya cogoya min na. Ɔ, ko Malitel da mɔgɔ minnu tɛmɛna, minnu wulila ka bɔ yen, ala ma mɛn kosɛbɛ, ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ko sisan kɔni k'ale bɛna i ɲɛsin station d'essence tigiw de ma, minnu station d'essence fitinin ninnu, minnu ye essence feerela fitinin ninnu, ani mobili kola ni moto kola minnu bɛ sirada ninnu kan, ko k'a d'a kan ko ninnu bɛɛ, k'olu kɔni bɛ u sigilen bɛ yɔrɔ la k'u man ka sigi yɔrɔ minnu na. Ami ka nin kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni, k'u tɛna kɛ ten cogoya la, u tɛna gɛn ten cogoya la, k'a d'a kan ko hali ni mɔgɔ minnu gɛnna, k'u bɛna ko bɛɛ kɛ walasa u bɛ se ka sigiyɔrɔ wɛrɛw sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛw la cogoya min na. Ɔ, ni kunnafoni 2 de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi. Ani jaka kulomajɔ la.